Awa. Nam ko ge. Abedi. Amiyana. I bɛ fura min de la tuguni. Awɔ. Ne ko i t'a to i sinamuso k'i banbu wa sabula morikɛ ye min fɔ an n'a tɔ to tɛra tile 2 dɔrɔn de. Ko ge ne fɛ an ye bamu kuma nin fɔ ka tɛmɛ ko. Awa. Fura min tɛ nin ye tuguni o. Mɔgɔ b'i ba ɲɛ fila koli ma k'a cilen don wa. Hali n'a fɔra k'i bɛ sa sini i b'i yɛrɛ furakɛ bi bari sabu sini min bi ka ca. Awɔ o ye tiɲɛ ye. A mana kɛ cogo o cogo ne de y'i furu i furukɛ de ye ne ye n ka kan ka jɔrɔ i ka kɛnɛya la ani i ka ladonni na donc ne ma kan k'an sigi k'an tigɛ fila da n sen kan k'i filɛ ayi n bɛ taa ka na fɔlɔ. Kɔkɛ e bɛ taa min? Ayi ne nana n b'a ɲɛf'i ɲɛna. Ala ka taga segin nɔgɔya. Amina. Salam alaikum karamɔgɔ. Walaikum salam. Basi foyi tɛ ne. Alhamdulillah. Ala basi kɔni tɛ yen nɔ. Habba. Alhamdulillah. Shukran. An ba. Alhamdulillah. Yɛrɛ n'a dɔn sisan ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka sira misɛnnin bɔ kɛnɛma sa. Awɔ karamɔgɔ ne kun bɔra ka sɔrɔ n mana a man ɲi koyi. Sabula ne kamana gannen tɛ sa wa. Cogo di? E ye don min fɔ n ye a don tɔ tora tile 2 dɔrɔn de ye dɛ. Tile 5 ma tɛmɛ ka ban. Donc n nana sisan ka na i ɲininka n'a sɔrɔla i yɛrɛ i hakili munumunu i solution dɔ sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ma hakili mun ne ma solution foyi sɔrɔ a la mais a hali bi ɲɛ ma sɔrɔ i ka fɛn na hali bi. Foyi walayi don o don bi kunun ka fisa bi. Bon ne kɔni mun kɔni f'i ɲɛna ou bien a ɲuman kɔni mun ye i ka segin ka taa fo muso ninnu suma ninnu fɛ yen nɔ u k'u bolo lasegin n'o tɛ bon ne dɔrɔn de y'a solution n'o tɛ solution wɛrɛ foyi t'a la tuguni. Karamɔgɔ n bɛna taa faso la sisan ka taa fɔ jɔn de k'a bolo lasegin parce que i mana mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka nin na u b'a fɔ k'ale t'a kalama. Ne kɔni y'a ta cogo o cogo k'a lajɛ cogo o cogo ne ma solution foyi sɔrɔ a la n'o kelen tɛ. Ne i bɔra ne fɛ yen ne bɛ k'a ko ta solution min b'a la o ye filanan ye ka segin ka to ka dugu la ka taa lajɛ n'u ka se k'u bolo sigi. Ne taara fana an kɔni bɛ taa sabula n muso ka di n ye n mako b'a ka kɛnɛya la mais n bɛna taga ka taa kuma in de sara jɔnni kelen na jɔnni kelen de ka baara kɛ n'o don. N'o de f'i ɲɛna n k'a bɛ faso yɛrɛ kɔnɔ a yɛrɛ fanga t'u kɔnɔ i bɛ taa yen nɔ n'i taara yen nɔ i bɛ taa yafa ɲini olu fɛ. Aya n ye ko ten n bɛna taa hakili jagabɔ sinon nin ye ko gɛlɛn ye dɛ sabula bamananko de don e kɔni b'a kalama dibila ko don. Dibila ko don kɔnɔ tiɲɛ dɛ. I bɛna bamanan fɛn o fɛn ɲininka nin na k'a fɔ ale de bolo nɔ don k'i b'a deli k'a k'a bolo sigi a kɔ u bɛna kɛlɛ de kɛ k'i sɛgɛrɛ. A kɛlɛ don a bɛ kɛ ni hakili de ye o nka hali bi e ka taa i hakili lajɛ o n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna cogo min na i y'a faamuya. Sukura Ala k'a ni sababa bɛn. N'a y'a sɔrɔ n'a kɛra cogo yɛrɛ min na an na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'Ala sɔnna an b'a kɛ ten. K'an bɛn Ala ka wula hɛrɛ an bɛ arabi an ba. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in tɔ kɛra. Burakɛ somɔgɔw dun somɔgɔw bɛ kɛnɛ denbaya dun arabase anba bisimila sigiyɔrɔ bɛ yen arabase denbaya dun arabase la n dɔgɔnin dun arabase la denbaya bɛ nba barika dun. Ayi baasi tɛ yen nɔ. Aba. Dadi. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi rabil alamin. N'i y'a ye n sera i ma bi n burankɛ baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Aba. I b'a kalama i dɔgɔmuso man kɛnɛ a bɛ waati jan bɔ. Tiɲɛ don tiɲɛ. Ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔtɔrɔso taga farafin fura ne ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ min kamana gannen sera dɔw ma o y'a jira n na k'a fɔ ko bana min b'i dɔgɔmuso la ko bana in juguya fa yɛrɛ faso de ye donc n seginna ka n'i nɔfɛ n'a sɔrɔla i bɛ dɔn ne kalama na n'i bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na
parce que ne bana ju kɔni y'a faso ye yan faso mɔgɔ wɛrɛ dun tɛ faso ye ni aw yɛrɛw tɛ Ibrahim u ma bana sigilen fɔ bana min sigilen si ma dɔn bana na bana min b'a la kɔni a fɔra ko bolonɔ don wa bolonɔ y'a yɛrɛ faso ye n'a faso dun faso wɛrɛ dun t'a la ni yan tɛ Ibrahim a fɔra ɲɛna ko bana yɛrɛ fɔra de an ka so ye yan ayi a ka fɔ cogo di Ibrahim n'a fɔra ko karisa man kɛnɛ k'a faso de bolonɔ de don ko wa bolonɔ y'a faso ye ne hakili la ne bɛna ɲɛɲini yan nin kɛ hali n'aw ka so tɛ bana feere yɔrɔ ye mais n'a fɔra an ye kɔni ko bana min b'a la bana in ju bɔra faso la faso joli de b'a la Ibrahim ne bɛ ɲininka e muso b'anw ni fɛn jumɛn jɛ a b'anw ni fɛn jumɛn jɛ a taa ni waritigiya cɛ a taa ni sanutigiya cɛ a taa ni dentigiya cɛ a taa ni diɲɛ foyi cɛ an b'a juguya kunna Ibrahim hey i tɛna ka kelen di n'i bɛ t'i muso ka ban de taa ɲɛɲini an ka du ni bana feere yɔrɔ dɛ i tɛna ka cɛ f'i Ibrahim i tɛ se n'i muso farakala la k'i bɛna kulu dɔ so in kɔnɔ yan i muso y'a wolola yan i y'a faamu n tɛ se min muso bolo taa furakɛ dɛ i ka ɲininka ka man dala dɛ ne ko Ibrahim mɔgɔ min bɛ dɛsɛ a ka denbaya kɔrɔ est ce que ni o tigi ɲɛ bɔlen don wa e t'o dɔn dɛ mɔgɔ min dɛsɛlen don k'a muso furakɛ est ce que o tigi ɲɛ da bɛ ten wa Ibrahim i tɛna ka tiɲɛ f'i ye a ma foyi ye ko an ka du ye bana feere yɔrɔ ye wa a ma foyi ye e muso tɔgɔ ni hɔrɔnya cɛ e muso ta ni sanutigiya cɛ e muso ta ni diɲɛ foyi cɛ ne bɛ ɲininka o n bɔra ka kuma min ko bɛ kɔnɔ de o fɔ n ɲɛna n k'a mɛn sa ni muso ka kɛnɛya de ko bɛ ne kɔnɔ n'a kɛnɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ yen wa sinon aw ka sanuko n'aw ka waritiko n'aw ka denko Ibrahim o tɛ ne ka problème ye o ye ka problème ye parce que ni ɲɛ bɔlen tɛ aw ka foyi fɛ ni ɲɛ bɔlen don min fɛ ne y'o de ta ka taa bila n fɛ ni ɲɛ bɔra min fɛ o y'aw dɔgɔmuso ye wa ne ma dɛsɛ ka o labɔ aw ka so ka taga n fɛ donc ne tɛ dɛsɛ ni y'a ta la ne bɛ dɛsɛ fɛn min na ne mako bɛ fɛn min na ne nana de n'i bɛ se k'an dɛmɛ ne muso ka kɛnɛya ka sɔrɔ parce que n'i y'a ye e mako t'a la kɛ e mako t'i dɔgɔnin na donc o tɛ ne ka problème ye mais ne muso don ne y'a furu a ka di ne ye ne mako t'a la a bɛ ne ni mun jɛ ne mako t'a la a bɛ ne ni mun jɛ kan'o kuma fɔ dɛ burankɛ hey n kana na k'a mɛn dɛ taa f'i ka du kɔnɔ t'i muso n'i den furakɛ dɛ a ko an t'a la fɛ dɛ an ka du tɛ bana feere yɔrɔ ye a ma fɔ ko bana ye feere an ka du kɔnɔ yan a wolola yan e y'a furu yan den sen minɛ e bɛna fɛ bana kuma la yan ne ko ani bana tɛ se ka bɔ yan o jɔn de bɛna sɔn ka banabagatɔ furu n'a kun sɔrɔla a man kɛnɛ aw fɛ yan nɔ mɔgɔ kun t'a furu burankɛ i ye muso in furu i m'anw furu dɛ n'i b'i ka ko la taa fɔ kɛnɛ ma kana fɔ so in kɔnɔ yan bilen dɛ i y'a mɛn ok n y'a mɛn ne kun nana an ka muso ka bana solution de ɲini ne mana kɛlɛ la komi o cogoya don ne bɛ sira ɲini k'an mu fo o n'a mɛn nin ko in ni ne ma fu siri nin ko in dan na c'est à dire ni burankɛ fɛ ko anw ka du ye maalankolon du de ye i bɛ na i bɛ da sogo fɔ ka taa o tuma an ka du dabadani de ye a kɛra tigɛ n'a ye sa koyi e ye muso furu e y'anw de furu i tɛ se min muso banabaatɔ kɔrɔ k'a to so la sisan a fɔra k'e y'o turu bɔ faso in kɔnɔ yan e muso b'a ni mun jɛ e muso mun b'a bolo foyi t'a bolo ala y'a sɔn ni t'a ta ye han e ne yɛrɛ burankɛ i ye e min ne burankɛ yɛrɛ yan a n'a ka furu ka ko gɛlɛn i tɛ se min dimi ko i t'a to yen i bɛ ko bana bɔra yan e y'a fɔ don min na bana kun b'a la yan n k'i sɔrɔ n da labɛn ko déjà bosi n na ca da i ka yɔrɔ min b'a la n ko tɔɔrɔ. Waalaikumsalam. Basi. Terus Untuk dengan basi lah. Terus sana. Ba. Dia maya dulu. Basu lah. Mani buang. Basu sila. Ba. Sigara berapa? Murah aku kalau. Boleh. Boleh dua. Sigara berapa? Masih kalau. Dia masih. Bukan dia. Oh, nanti sigara. Amina sa. Ndwa. Sarakari ma ja bade da bi pɔndi kunu. I b'a fɔ ne burankɛ i y'a faamu a y'i furu a man furu dɛ i y'a faamu
n'a dɛsɛma muso banani na k'a furakɛ an ka du tɛ bana feere du ye dɛ n'a nana bɛ kanga da ye n'i bɔra yen ne kunna cada ka bi n'a b'a ka ko la a ka da ka so yan a ka so dɛ an ka du tɛ bana feere du dɛ fɛn b'anw an ka du kɔnɔ bi anw de hami fɔlɔ n'an ka min sɔrɔ an ka du kɔnɔ n kɔrɔ ma mun de kɛra a taara fɔ an ka so k'e ni bana de bɔra an ka so yan e ni bana bɔra so wa n'a dɛsɛ ka dɛmɛ kɔ tɛ nɔ ye dɛ n'a dɛsɛ k'i furakɛ tɛ nɔ ye dɛ n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna a ka mana kan n'a b'a ka da ka du kɔnɔ n'a sera an ka so n'a ca d'a kan n kɔrɔ e ka sabali sa e k'i bolo da i dusu kan bana min bɛ ne na ni dugu jɛra i b'a fɔ ko foyi tɛ ne na ne ka bana bɛ ban pewu nka ni su kora o ye ne ni hɛrɛ faralen pewu a kamana gane de taara se i ma jɔn de y'a fɔ k'e ni bana bɔra so in kɔnɔ yan a fɔra anw de ye bana bilen e m'a ni mun jɛ e b'anw ni fɛn jumɛn jɛ mun b'e bolo mun t'anw bolo n'anw ma kɛ ni fɛn tɛ fɔ anw ni anw ye bana bilen mun bila mun b'a ne cɛ mun fɔ de b'a ne cɛ n'a sɔrɔ n'a sera n ka so n'a ca d'a kan e k'i bolo da i dusu kan kɔrɔ awa abeli n kɔrɔ bɔra yan sisan i taara mun ɲɛfɔ a ye est-ce que i b'a kalama k'i kɔrɔkɛ man kɛnɛ de quoi wallahi billahi man kɛnɛ ne bɔra u fɛ yen ne ma kuma jugu fɔ koyi komi karamɔgɔkɛ y'a fɔ an ɲɛna ko bana in ju bɔra faso de la ne fana kamana gannen de don ne taara a nɔfɛ n'a sɔrɔla a bɛ ko dɔw kalama i ka banako la n'an bɛ se ka solution min kɛ an ka solution kɛ walasa i ka lafiya sɔrɔ est-ce que nin kɛra kumaba ye e bɛ ne faga yɛrɛ de kɔfɛ e b'a dɔn fadenya min bɛ ne ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ taga taa nin kuma fɔ ye mun na sa kɔkɛ ne ko n'a fɔra ko fadenya b'anw ni ɲɔgɔn cɛ o ne tɛ se ka taa ɲininkali fana kɛ walasa k'e ni lakana e ka sabali e k'i bolo da dusu kan an bɛɛ b'a dɔn i kamana gannen ne ko fadenya ka taa kɛ wari nɔfɛ fadenya ka kɛ baganw ni fɛnw nɔfɛ mais hadamaden ni mɔgɔ ni tɔtɔ don ko min na ko n kana ɲininkali kɛ o fana na ala mana fɛn fɛn latigɛ o de ka ɲi nɔ e k'i bolo da dusu kan i ka sabali ban i b'a dɔn i kɔrɔkɛ a b'a la ka pɛrɛn-pɛrɛn min kɛ waati min na ne taara aw fɛ yen a tun k'o pɛrɛn-pɛrɛn kɛ k'a lajɛ walayi dɔ tun bɔ fenêtre fɛ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ kelen ye o mais ne bɛna fɛn dɔ f'i ye n bɛ fɛn dɔ f'i ye awa ni kɔrɔkɛ bɛ tasuma kan de bɔ a ka tasuma kan bɔ n'a bɛna san de sama ka jigin duguma ka dugumakolo yɛlɛ sanfɛ a k'o kɛ mais e ka fura kɔni bɛ sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a b'aw ka du kɔnɔ walayi n'i b'a fura o bɛ k'a bɔ i kɔrɔkɛ ninnu u m'a fɔ k'u faden de ye o i bɛna tila ka k'u m'o kɛ den ye parce que dɔ de ni bɛ bɔ olu kɛ la sinon e bɛ wuli k'i jɔ ni ye kɔrɔkɔrɔ ye ne tɛ foyi f'i ye e ka taga bani min bɛ ne kɔnɔ ne bɛna min kɛ ne b'o dɔn e ka taa t'i fɛ yen n bɛ tila ka na ala ka nɔgɔya kɛ hali sisan nka i kɔrɔkɛ ninnu u ka juguya wɔkulɔni u kana kɛ jinɛw ye dɛ u ka kɛ sanpɛrɛ ye hali ni dɔ de ni bɛ tigɛ o la walayi awa o dugu de ni bɛ tigɛ sinon e bɛ wuli k'i jɔ o ta tɛ fadenya ye o n'an bɛɛ jɛra ka kɛ kelen ye a bɛ tiɲɛ dɛ hadamaden na taa ka taa kɛ suba ye ten kɛlɛ subaya ne mun ye i ni mɔgɔ min bɔra kurusigɛla kelen na ko f'i k'o tigi faga o fagali hɛrɛ jumɛn de b'aw kan ko fɛn de b'aw bolo mun fɛn b'aw bolo hasidiya ni juguya mais an bɛ ɲɔgɔn na o